An balimaw an b'aw fo nin waati in na n bɔra ka video dɔ kɛ ka bila Dangote ka ko la. N ye kunnafoni dɔw wɔrɔ fana sɔrɔ Dangote ka ko la. C'est à dire a b'a dɔn minnu bɛ na ni nin gɛlɛya ninnu ye indépendance ta waati an ka yɛrɛma hɔrɔnya kɛlɛ ninnu kɛ waati an ka président dɔw ye bɛnkan dɔw sɛbɛn ni tubabuw ye contrat kirikaraw. C'est à dire que fɛn minnu bɛ yen vraiment ni hakili yɛrɛ tɛ sɔn a fɛn ma quoi. Voilà donc o y'o contrat sugu signé ni tubabuw ye. Voilà i b'a sɔrɔ entreprise kelen bɛ yen dɔrɔn o bɛ contrat signé san 40 san 50 e de bɛ a exploitation kɛ mɔgɔ wɛrɛw t'a kɛ bilen. Misala ne bɔra Côte d'Ivoire waati dɔrɔn n taara sɔrɔ u bɛ entreprise dɔ bɛ yen u bɛ to ka cɛncɛn cɛ ka taga port la quoi. Donc ko cɛncɛn bɛ taa tubabu jamana de la maintenant ko contrat de don ko 50 ans ko Côte d'Ivoire gouvernement de y'o signé quoi. Bon tu vois finalement n'o y'o kɛ sisan o bɛ entreprise locale minnu bɛ yen n'o yɛrɛ kan ka se ka baara kɛ donc a bɛ gɛlɛya ta ka lase olu ma. Donc Dangote ka ko in na ne ye kunnafoni dɔ wɛrɛ min sɔrɔ ko paraît-il que maa minnu bɛ yen c'est à dire que mafia n ye mafia ko kuma fɔ n ka video tɛmɛna mafia dɔ de bɛ fɛn min na Nigeria je pense que Dangote yɛrɛ da sera ma. Donc olu mafia ninnu paraît que mɔgɔw de don wariba de b'u bolo u bɛ wari de sɔrɔla pétrole ko affaire nin na. Donc qu'est-ce qui s'est passé? Il paraît que hali société régulation c'est-à-dire ko ka cakɛda dɔ bɛ yen minnu bɛ baara kɛ pétrole ko kuma dɛmɛ na k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ i bɛ ka patron baara la n'i bɛ sariya sira kan quoi. Donc il paraît que maa minnu yɛrɛ bɛ Dangote nɔfɛ on dirait olu fana dɔ b'a la. Donc dɔw yɛrɛ ka ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ dɛ ni n'o ye Dangote sɔrɔ dɔrɔn o b'a faga parce que Dangote ka raffinerie nin n'a fɛnna dɔrɔn a bɛ n'olu ka affaire de tiɲɛ. Donc il paraît que o mɔgɔ dɔw de bɛ yen ko o ni fanga de ka surun kosɛbɛ quoi. Ko fanga masurunya mɔgɔ dɔw de don donc dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ ka taa yɔrɔ jan ko i b'a sɔrɔ cɛ yɛrɛ den dɔw b'a la cɛkɔrɔba min bɛ yen sisan. Donc ja ko raffinerie b'u yɛrɛ de bolo Malte o b'a fɔ yɔrɔ min ma Malte. Donc raffinerie b'u bolo donc qu'est-ce qu'il fait o bɛ Nigeria pétrole ta ka taga n'a ye o yɔrɔ la yen c'est à dire olu yɛrɛ bɛ baara kɛ a structure kɔnɔna na dɛ donc o bɛ Nigeria pétrole ta ka taa n'a ye Malte yɔrɔ la yen donc n'o taara n'a ye yɔrɔ la o bɛ a baara kɛ k'a raffiner o yɔrɔ la yen ka tila ka na taga na tuguni ka na feere Nigeria yɛrɛ ma. C'est à dire que olu yɛrɛ ka raffinerie kɛ Nigeria donc olu yɛrɛ bɛ baara kɛ Nigeria dɛ Nigeria mɔgɔw de don dɛ mais raffinerie b'u yɛrɛ de fana bolo Malte donc o bɛ taga ka taa pétrole ni bayɛlɛmɛ yen yɔrɔ la ka sɔrɔ ka taga ka na feere Nigériens ma tuguni. Donc o b'o business de la milliard ba de b'u wariba c'est à dire ko c'est milliardaire en dollars donc ko olu dɔw de bɛ nin fɛn ninnu kɔfɛ. Donc finalement ɲɛ bɛ farafinna yɛlɛmana kɛ yɔrɔ ye tant que an b'an ka fɛn bayɛlɛmɛ vraiment an tɛ se ka taga ɲɛ quoi an tɛ se ka taga ɲɛ. E ka taa jamana dɔw la i n'a fɔ Qatar Moyen-Orient jamana dɔw bɛ wariba pétrole b'u bolo pétrole a dɔnna ko pétrole b'u ka jamana kɔnɔ parce que u ka jamana développé la parce que a dɔw ye sɔnna raffinerie ka kɛ u fɛ yen c'est à dire que pétrole entreprise minnu bɛ na ka na fɛn u jɛnna n'a ye k'a f'u ɲɛna n'a b'a mago b'an ka fɛn na a b'a bayɛlɛma anw fɛ yan parce que n'a kɛra anw fɛ u bɛna impôt sara mɔgɔw bɛna ta baara la environnement yɛlɛmɛ bɛna don ko la quoi mais n'a kɛra olu fɛ yen aw tɛ se ka nafa bɛrɛ sɔrɔ la n'o u b'a kɛ u bɛ tila ka u sago fɛn k'a la. Donc an ka président ninnu caman an ka Afrique jamana ninnu caman ye nin bɛnkan sugu ninnu kɛ an ye Mali la an ka entreprise dɔ minnu tun bɛ sanga sɔrɔ u y'a bɛɛ ben i n'a fɔ Icoma ani entreprise wɛrɛw c'est à dire u y'u sen da caman kan quoi i m'a ye an ka kɔɔri bɛ bɔ ka taa feere kɔ kan a tɛ bayɛlɛma an ka jamana kɔnɔ donc finalement u b'a nafa bɛɛ dun yɔrɔ la ka tɔrɔmɔɲɔgɔnw ta ka d'a ma Côte d'Ivoire kakao bɛ taa bayɛlɛma kɔ kan c'est à dire que saraka wari quoi. Saraka wari ninnu n'u y'a fɔ dɔrɔn oui 1 milliard 2 milliards ou bien 100 milliards n'u y'u fɔ u b'an anw ɲɛna ko parce que an m'an delen to la dɔrɔn o ye wariba de ye k'a sɔrɔ tubabuw o ye 100 milliards min d'an ma dɔrɔn o ɲɔgɔnna ba yirika de b'u bolo yen o y'o sɔrɔ an ka bololafɛn na. Donc c'est une affaire comme ça donc nin situation min bɛ yɔrɔ min na sisan pour que farafinna ka bɔ yen na il faut que mɔgɔw yɛrɛ ka vraiment nin fɛn ninnu kɛlɛ kɛ walasa nin ko nin ka se ka dabila. Misala Mali yɛrɛ kɔnɔ na tuma dɔ la i b'a sɔrɔ dɔw bɛ baara kɛ structure dɔ la u bɛ baara kɛ structure dɔ la donc i b'a sɔrɔ so b'u bolo ba école so b'u bolo fɛnw tout ça donc u bɛ baara kɛ gouvernement na sisan donc n'a fɔra ko ka école n'o orienté ka taa yɔrɔ dɔ la donc u yɛrɛ b'o orienté ka taa u yɛrɛ ka école so la donc olu bɛ subvention sɔrɔ est-ce que tu vois donc o sugu dabilali tuma dɔ la a ma nɔgɔn c'est que souvent mɔgɔ bɛ nin circuit sugu dɔ de kɔnɔ c'est vrai a bɛ profiter olu de la mais est-ce que jamanadenw ka nafa b'a la est-ce que a bɛ jamanadenw nafa donc a ko problème bɛɛ de ye nin ye parce que a tɛ jamanadenw nafa. Mais minnu bɛ ka nin kɛ Nigeria au moins ni a ko a bɛ ten au moins a yɛrɛ fana bɛ se ka raffinerie dayɛlɛ kɛ a bɛ Dangote concurrencer
mais je pense que d'un côté cɛ min ye a y'a fɔ a ko ale ye cɛ ye i n'a fɔ ale ye baji cɛ ma il est au milieu de la mer, il est obligé de continuer. Donc, a bɛna kɛlɛ in continuer et je pense que Dangote man ka échouer in na bɛɛ kan ka wuli vraiment ka Dangote supporter nin na mɔgɔ mɔgɔ ne yɛrɛ ko k'i bɛ Afrique fɛ k'e bɛ fɛ Afrique bɛ taa ɲɛfɛ i kan ka wuli ka Dangote supporter nin na parce que jamana ka hɛrɛ ko in de ma imagine quelqu'un usine b'a bolo jamana wɛrɛ mɔgɔ bɛ ka wele a ka taga fɛn kɔrɔ a ka taga usine dayɛlɛ a fɛ hein donc tu vois donc c'est des gens il faut encourager moi quand vraiment coup de mo ka baralo be min ke pour que am se ka ta ñefe ci comme donc c'est pas il faut que nga bonne non kono quoi munum be nga surtout la chakada la gouvernement chakada la to bu benganu jena we ka don ta tabla to bu jamono la ka sunu joye ka abla privilège la hôtel fen non kono au détriment de nos pays agara la ka fo ni a soro to bu be ka wa kelen le soro la dro be to dorme kelen dro da o mari mais abe faso bara mi ke abe to mo soro abe hora mo soro la abe nafa mo soro la atunu soro o soro la parce que o bɛ wari de jira a ɲɛkɔrɔ parce que ni jamana ma développer don n'a kɔlɔlɔ bɛ s'a ma maa minnu bɛ yen n'u u ma sɔn ka baara kɛ jamana kɔnɔ olu tun ye décideurs ye u ma décision ɲɛnamaw ta walasa jamana bɛ taa ɲɛfɛ crise nana jamana kɔnɔ u ma bolo yan est ce que dɔw bɛ se ka na jamana kɔnɔ u m'u yɛrɛ ɲini yan parce que a mana kɛ cogo o cogo a kɔlɔlɔ bɛ s'i ma mais n'i ye hɛrɛ kɛ i ka jamana ye a hɛrɛ bɛ s'i ma a ma s'i ma a bɛ s'i ma surunya mɔgɔ ma a bɛ s'i balima ma a bɛ s'i den dɔ ma yɔrɔ dɔ la donc il faudrait que mɔgɔw ka miiri ka taga nin sansi kan an ka nationalisme mun bɛ yen wari b'u bolo tubabu jamana u bɛ fɛ ka na investir vraiment an kana fɔ k'an bɛ sen da o kan quoi an kana sen da o kan ani denmisɛnnin minnu bɛ yen u ye kalan kɛ dɔnniya b'u la a b'a sɔrɔ dɔw bénéficie la bourse ni fɛn dɔw la dɔw fana bɛ sen da o kan k'u denw ta ka don fɛnw na farafinna farafinna vraiment kabako de don quoi i bɛ ko dɔw mɛn farafin ka ko la dabali bɛ ban quoi bon nin tɛ tubabu ka ko ye quoi nin tɛ faransi nɔ ye nin tɛ amérique nɔ ye nin tɛ foyi nɔ ye nin ye farafin yɛrɛ jogo yɛrɛ de tubabu b'an kan o ye tiɲɛ yɛrɛ mais fɛn min an ye farafin yɛrɛ jugu yɛrɛ farafin yɛrɛ de farafin jugu yɛrɛ ye farafin ye il faut que o yɔrɔnin fana ka fɔ farafin ɲɛna tant que comportement kolon nin b'an na an ma nin dabila an bɛ min ɲini hɛrɛ ko la farafinna a tɛ ɲɛ sɔrɔ dɛ parce que minnu fana bɛ ka essayer ka balo na olu fana bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ walasa ka nin ko kolon ninnu sinsin o de kosɔn o t'a fɛ ɲɛmɔgɔ ɲɛnama ka na farafinna o bɛ fɛ ɲɛmɔgɔ minnu t'u c'est à dire que o kan tɛ n t'a dɔn tɛ se o kunkolo kɔrɔ quoi o kan tɛ se o kunkolo kɔrɔ minnu vraiment u ti ko kalama kosɛbɛ hali n'u kalannen don doctorat b'u bolo professeur de don mais adamadenya yɛrɛ ɲɛni jamana yɛrɛ kanu t'u la u b'o mɔgɔ sugu de ɲini dɔrɔn k'o bila cakɛda baw la k'o bila o pousser ka bila an ka jamana ɲɛmɔgɔw la ɲɛmɔgɔya la walasa u ka se ka profiter o ma donc o de kosɔn n'a fɔra ko public ka réveiller ka public lakunu jama yɛrɛ ka se ka faamuyali sɔrɔ diɲɛ taabolo fɛn sugu dɔw la o man d'u ye u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka adamadenw to sunɔgɔ la olu kosɔn u bɛ école tiɲɛ ka na ni ko ye an ka téléso la média ni fɛnw na minnu man yɛrɛ fɛn bɛ adamaden ɲɛsin tulonkɛ ma manamana ko ma u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'o fɛnw de bila sen na télé filɛ dɛ tulonkɛ dɛ fɛn tulo ni fɛnw u bɛ adamadenw bɛɛ ɲɛsin o fɛn sugu ma wa n'i fana bilala ɲɛmɔgɔ la ni na dɔrɔn u bɛ ɲɛsin o ko kolon ninnu dɔrɔn de ma dɔrɔn i ka wari bɛ to o ko kolon ninnu da olu bɛ to ka bénéficier u bɛ contrat signer ka ka fɛnw kɛ est-ce que tu vois donc vraiment bɛɛ ka wuli vraiment Dangote in ka ko in vraiment il faut que a ka nin combat gagner parce que ni Dangote gagnera nin combat la a bɛ mɔgɔ wɛrɛ fana encourager ka na farafinna ka na baara kɛ an ka national dɔw bɛ jamana farafin caman bɛ yen u bɛ Europe wariba de b'u bolo wari yɛrɛ b'u bolo yɛrɛ même c'est vrai que soko t'u la wariko t'u la foyi ko t'u la quoi mais u bɛ fɛ wari in ka labaara de quoi mais fo ka terrain de sɔrɔ a ka se ka ɲɛnama yɔrɔ min na fo ka dɛnɛya sɔrɔ yɔrɔ min na a ka se ka kɛ o b'o de nɔfɛ donc an b'a ɲini bɛɛ fɛ hali bi a ka video in partager n'a diyara o ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka faamuyali di mɔgɔ dɔ ma donc a fɔ an ɲɛna fana an bɛ formation kɛ marketing digital domaine na ni mɔgɔ intéressé don publicité bɛ kɛ Facebook kan cogo minnu na o bɔlen kɔfɛ Ali Baba formation donc an b'o fana kɛ ni mɔgɔ min intéressé don carte visa feereli an b'o fana kɛ ale ni mɔgɔ minnu fana bɛ infographie domaine na ka affiche dilan ale bɛ ka a ka 2025 calendrier k'a labɛn ka da aw ma a mana kɛ calendrier suguya ye ka da la ka fɔ an bɛ se ka o labɛn o baaraw kɛ ka di aw fana ma fɛn min ye ani projet ko gestion fɛnw la donc an bɛ bɛɛ wele vraiment ni nin video nin diyara ye a ka partager pour que mɔgɔ caman ka sɔrɔ ni Ala sɔnna ma n'an ye kunnafoni wɛrɛw sɔrɔ a ko la an bɛna o da aw tulo kan.